balima male kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲankuma ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de sele min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ professeur Usman Eric Jakite dɔgɔkun min b'a daminɛ bi tɛnɛn na marisi kalo tile 27 ka taa bila karidon na avril kalo tile 2 dolo jate la funteni kalo fɔlɔ tile 7 dafala ka bɛn bi tɛnɛn ma ka taa bila karidon na funteni kalo fɔlɔ tile 13 doloba min nɔrɔ barikalen don ni wagati in kɔnɔna na o de ye hɔku ye n'o ye bele mɔgɔw ka dolo ye o b'a yira k'a fɔ an donna funteni kalo fɔlɔ la an bɛ funteni kalo fɔlɔ la ni wagati in na hɔku ale nɔrɔ de barikalen don ni wagati in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ den min mana bange ka bɛn ni wagati ma walima ni wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen kan k'olu ka adamadenya bɛ kɛ cogo di ninnu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan i bɛna ye fangagalako olu bɛ diya ninnu ye i bɛna ye k'a fɔ ninnu nɔfɛ mɔgɔ bɛɛ bɛna fɔ ko karisa ye mɔgɔ sɛbɛ ka da a tigilamɔgɔw yɛrɛ ka ko kɛcogo kan olu ye dakanko ye an bɛ ni kunnafoni ninnu labɛn k'a di aw ma jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ marisi kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma beli o ni sodenw funteni kalo fɔlɔ denw beli o nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛna wulikajɔ minnu kɛ aw tɛna jaabi ye o wulikajɔw la o b'a yira k'a fɔ aw ka laɲiniw kɛlenw olu ɲɛnabɔli ka gɛlɛn aw b'a fɛ a ka kɛ cogoya min na bana min bɛ aw ka sira kan kɛnɛya siraw olu sinsinnen tɛ ka ɲɛsin aw ma lagosiw ani dusukasiw olu bɛ aw ka nin dɔgɔkun in kɔnɔna na dɔgɔkun in kɔnɔna na yɛrɛkɛli fanga ka bon ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun duman ye ni aw bɛ se aw ka ko ɲɛnamaw bɛɛ lajɛlen bila ka wagati wɛrɛ nataw kɔnɔ nin de ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mai kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisɛgɛso denw funteni kalo 2nan denw toro nin dɔgɔkun in kɔnɔna na dɔgɔkun in ti dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma torolakaw a b'a yira k'a fɔ aw bɛna fɛn o fɛn kɛ aw ka jigida aw yɛrɛbakun kan kamasɔrɔ ni aw ma farati yɛrɛ fana yɛrɛkɛli ani ka se ka dépense fu olu kɛ bolofɛn yɛrɛkɛw olu kundalen don aw kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu sinsinnen tɛ ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw bɛ se aw ka ko ɲɛnamaw aw ka se k'u bila ka wagati wɛrɛw kɔnɔ kamasɔrɔ hali layidukan minnu bɛna ta aw ni mɔgɔw fɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a ka gɛlɛn layidukan ninnu ka bɔ a sira ma i n'a fɔ aw b'a fɛ a ka kɛ cogoya min na nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 22 la ka na bila juin kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badudenw Gémeaux funteni kalo 3nan denw a b'a yira k'a fɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na jigisigi kumaw olu ɲɛsinnen don aw ma kibaruya siraw olu ka ɲi ka ɲɛsin aw ma nka i k'a dɔn k'a fɔ dontaw olu fanga ka dɔgɔ kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fo aw ka fɛlɛ caman tigɛ ka bɛn ni wagati wɛrɛ nataw ye n'o tɛ aw bɛna fɛlɛ minnu tigɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fɛlɛ ninnu aw tɛna jaabi ɲɛnama sɔrɔ olu la yanni dɔgɔkun laban cɛ i n'a fɔ aw yɛrɛ b'a fɛ a ka kɛ cogoya min na a ka kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw k'a ka ko sɛbɛw ko olu bolodali daminɛ kabi nin dɔgɔkun in kɔnɔ a ka ca la wagati wɛrɛw kɔnɔna na aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la ka ɲɛsin aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 22 la ka na bila juillet kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw samiya kalo fɔlɔ denw kansɛriw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ yɛlɛdaw wasaw olu bɛ aw ye dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw la nka dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw aw bɛna fɛlɛ minnu tigɛ aw bɛ se k'a daminɛ dɔgɔkun camancɛ la ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la kɛnɛya siraw olu sinsinnen don hali ni farigan bɛ mɔgɔ minnu na ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na u ka fariganw olu fiɲɛ bɛna bɔ mardi don le 28 mars ka taa bila fo alamusa la marisi kalo tile 30 o b'a sɔrɔ kalo bɛ aw ka so kɔnɔ nin wagati in kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ nin dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma aw ka wasaw a n'a ka kosɛbɛw a bɛ se ka u boloda nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fo aw na jaabi ɲɛnama sɔrɔ olu la wa mɔgɔ minnu bɛ gɛrɛ aw la ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na mɔgɔ ninnu si tɛ mɔgɔ gansanw ye wa aw hakili to adamadenya siraw yɛrɛ fana na kamasɔrɔ aw ni minnu bɛna na jɛ nin wagati in kɔnɔna na nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a bɛ se ka kɛ sababu ye don nataw o bɛ se ka nafaba de lase aw ma walima jɔyɔrɔbaw nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye
ni mɔgɔ minnu bagina k'a minɛ juillet kalo tile 23 la kana bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma Lion samiya kalo 2nan denw Lion nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ wasaw ale ni yɛlɛdaw bɛ aw ye dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw de la dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw aw bɛ se ka kunkɔrɔtaw sɔrɔ yen nɔ n'o tɛ dɔgɔkun daminɛ garisɛgɛw aw kana aw jigi da olu kan hali ni aw y'aw jigi da olu kan sumaya bɛ se ka don olu la ka ɲɛsin aw ma dɔgɔkun laban yɔrɔ barikalen don ka ɲɛsin aw ma kosɛbɛ a b'a yira k'a fɔ wulikajɔ jigiya siraw olu bɛ barika ka ɲɛsin aw ma k'a daminɛ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagati ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma wa mɔgɔ minnu fana bɛna gɛrɛ aw la ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na mɔgɔw bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka hakilina ɲuman di aw ma ka aw dɛmɛ ɲɛtaga baaraw fɛ dɔgɔkun laban na aw bɛna se ka wasaw sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ août kalo tile 23 la kana bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma vierges dimisodenw samiya kalo 3nan denw vierges hakilisigiw olu bi aw ye hali n'a sɔrɔla yɛrɛkɛliw olu fanga ka bon ka ɲɛsin aw ma hali n'a sɔrɔla garisɛgɛ dontaw olu ka suma ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na nka hakilisigiw olu bi aw ye kosɛbɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔ kamasɔrɔ don tɛmɛnenw na aw ye ko minnu bolo da aw bɛna se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la wa dɔnbaga mɔgɔ kurayew ani mɔgɔ kuraw ka jɛ ni wagati in kɔnɔna na aw ka se ka aw sigi ni o ye kosɛbɛ wa aw ni mɔgɔ minnu fana bɛna na jɛ don nataw kɔnɔna na n'u bɛ se ka kɛ sababu ye ka wasaw lase aw ma nka a dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw layidukan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ ka kɔrɔ i b'a ye layidukan ninnu tɛna sabati ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ septembre kalo tile 23 la kana bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balansiw kawula kalo fɔlɔ denw balansiw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw kɔlɔsi aw yɛrɛ la kosɛbɛ kamasɔrɔ mɔgɔ dalaɲinimɔgɔw olu kundalen don aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka baara ɲuman caman bɛ yen nɔ aw bɛna mɔgɔ sɔrɔ aw bɛna jugu sɔrɔ aw yɛrɛ la minnu bɛna na olu lagosi aw bolo o b'a yira k'a fɔ aw bɛ ko o ko la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka dusu bila ka se ka jateminɛw caman kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔgɔkun basigi aw bolo n'o tɛ ni aw ye ko ni dusu ta dɔrɔn i b'a ye laɲini min ni aw b'a ɲinina gɛlɛyaba bɛ se ka don olu la walima o laɲiniw yɛrɛ ka se ka tiɲɛ a b'a yira k'a fɔ aw ka kun ni aw yɛrɛ ye aw ka se aw dusu la k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ octobre kalo tile 23 la kana bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibisodenw kawula kalo 2nan denw scorpion nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ani yɛlɛdaw olu ɲɛsinnen don aw ma sira caman fɛ kibaruya siraw olu jɛlen don ka ɲɛsin aw ma hali farigan bɛ mɔgɔ minnu na ninnu ka fariganw na kɛnɛya i bɛna ye k'a fɔ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw dontaw olu fanga ka bon ka tɛmɛ bɔtaw de kan wa aw ka ko ka di mɔgɔw ye aw dalakanw olu fana barikalen don o bɛ se ka nafa caman lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw bɛ se aw ka nin dɔgɔkun in k'a ka wulikajɔ wagati ye k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw aw bɛ se ka jaabi ɲumanw sɔrɔ ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ novembre kalo tile 23 la kana bila décembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma sagittaire sirasodenw sagittaire nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw ka se ka kumasulu sɔrɔ o de bɛna teliya nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ sira o sira bɛ yen nɔ ko sira tilelen tɛ sira jɛngɛnenw ni aw ye olu ta ko minnu tɛ bɛn aw bɛ se ka degunba sɔrɔ olu kɔnɔna na a ko caman bɛ yen nɔ olu bɛ se ka taa ka aw bolo da o b'a yira k'a fɔ aw ka sira jɛlen ta nin dɔgɔkun in kɔnɔna na hakilina filanfila minnu bɛ aw la k'olu bila ka se ka ɲumanw kɛ o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔgɔkun tɛmɛ aw bolo nɔgɔya la n'o tɛ ni aw faratila ka se ka ko kɛbali dɔw kɛ minnu tɛ ko kɛtaw ye i b'a ye degun bɛ se ka aw sɔrɔ fo san caman aw bɛ se ka to o degun kɔnɔna na walima a bɛ se ka kɛ sababu ye ka mangoyaw k'olu lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la a ka kan aw ka se ka sira jɛlen ta ka sira tilelen ta o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka kunkɔrɔta di aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ décembre kalo tile 22 la kana bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masasodenw fonɛnɛ kalo fɔlɔ denw capricorne nin dɔgɔkun in kɔnɔna na yɛlɛdaw ɲɛsinnen don aw ma kunnafoniw olu sira jɛlen don ka ɲɛsin aw ma wulikajɔ siraw olu barikalen don kunnafoni siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma
aw kun mɛnnen don ka se ka ko minnu laɲini kɛ ni aw kun kelen tɛ ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la, a ka ca la ni aw wulila olu nɔfɛ aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. Ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw, aw bɛ se ka aw jigida garisigɛw kan. Kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma, wa aw ka ko ka di mɔgɔw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. Ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 21 na ka na bila février kalo tile 19 na, n'an b'a fɔ olu ma verseau, jigisodenw, fonɛnɛ kalo 2nan denw verseau. Nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw bɛna courage ta dɔgɔkun daminɛ na, ka se ka teliya k'aw cɛsiri cogo o cogo, nka i bɛna ye aw ka laɲiniw olu tɛna se ka sabati. Sumaya bɛna don olu la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. A ka ca la o laɲini minnu bɛ kɛ hali ni olu jaabi ma sɔrɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na, aw bɛ se ka aw jigida olu kan dɔgɔkun wɛrɛ nataw kɔnɔna na. Aw ka ko ka di mɔgɔw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. A b'a yira k'a fɔ aw ka jateminɛw olu fanga ka bonya ni dɔgɔkun in kɔnɔna na, kama sɔrɔ aw bɛ se ka ko, aw bɛna ko minnu natɔ ye, a kɛla ko gɛlɛn ye walima a kɛla ko ɲuman ye, aw bɛ se ka minɛ cogo sɔrɔ olu la. Aw ka hakilina ko olu barikalen don kosɛbɛ ka ɲɛsin aw ma, wa aw yɛrɛ ka jateminɛw olu bɛ se ka aw bɔ dingɛ caman de kɔnɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. O b'a yira k'a fɔ hakili bɛ se ka fɛn minnu dilan, aw ka olu kɛ, aw ka o ko matarafa, aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 20 na ka na bila mars kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma poisson, jugusodenw, fonɛnɛ kalo 3nan denw poisson. Ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ laɲini minnu ni aw bɛ ka kɛ garisigɛ ko ta fanfɛla la, sumaya bɛ se ka don olu la kosɛbɛ ka ɲɛsin aw ma. Laɲini ninnu siraw ka gɛlɛn ka ɲɛsin aw ma. A b'a yira k'a fɔ garisigɛ siraw olu jɛlen tɛ ka ɲɛsin aw ma, wa jigiya siraw olu jɛlen tɛ ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nka a b'a yira k'a fɔ ko aw lakananen don kosɛbɛ, kama sɔrɔ Saturne girintigi, ale Saturne bɛ aw ka so kɔnɔ ni dɔgɔkun fo ka taa fɔ dɔgɔkun banna. O bɛ kɛ sababu ye ka lakana lase aw ma, o bɛ kɛ sababu ye ka se ka aw kisi ka aw tanga dibidibila mɔgɔw ka janfaw walew ani dibidibila kow ma. O de bɛ kɛ sababu ye ka se ka dɔgɔkun tɛmɛ nɔgɔya la aw bolo. N'o tɛ dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma, nka sɔrɔ siraw olu ka gɛlɛn ka ɲɛsin aw ma. Hakili siraw fɛ aw ka hakilinaw olu bɛ se ka lafiya. Ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. An balima Mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso, denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba, nin de kun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Dɔgɔkun min ni a daminɛna mars kalo tile 27 ka na se avril kalo tile 2 ma. Nin ye o dɔgɔkun kibaruya de ye. A b'a yira k'a fɔ an bɛ funteni kalo fɔlɔ yɛrɛ kɔnɔna na, ni wagati in kɔnɔna na. Nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ sumayaw olu fanga bɛna bonya kosɛbɛ. Mɔgɔw bɛna wulikajɔw ta, ka wulikajɔ ninnu a tɛna se ka sabati ka kɛ i n'a fɔ mɔgɔw yɛrɛ ɲɛnata jamakulu kunda. Ni de bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaru la, halisa ka se ka kunnafoniya minnu bɛ yen nɔ ka se ka olu da aw tulo kan. An ye baara kura dɔw boloda, halisa baara kura minnu bɛ tali kɛ kalo, ka se ka i ka kalo kibaruya dɔn. N'i b'a fɛ ka kalo dɔ kibaruya dɔn, kalo min yɛrɛ ma se fɔlɔ, walima i bɛ kalo min na i bɛ fɛ ka a kibaruyaw dɔn, an b'a daminɛ kalo daminɛ na fo ka taa se kalo laban ma. Don fɛn fɛn b'a kɔnɔ an bɛ don ninnu jateminɛ. Ni kalo in ye kalo min ye, nasugu min ye i bolo, i kan ka i ka kosɛbɛw boloda ka bɛn wagati minnu ma. An bɛ se ka olu k'i bɔ fili la o kɔnɔna na. O jatew olu daminɛna ka d'a kan ni jate in a bɛ bɔ n'i ka dati de ye. Dolu ka tagama cogoya fɛ i bɛnna wagati min ma, a bɛ se ka an guider k'a to an b'a dɔn kalo kɔnɔna na i kan ka ko minnu kɛ, i kan ka sira minnu kɛ, ka se ka datiw fana k'olu ta k'olu d'i ma. I kan ka baara kɛ dati minnu na, ani i kan ka i yɛrɛ kɔlɔsi dati minnu na. O kunnafoni de tun bɛ ka da aw tulo kan. Ka d'a kan halisa safinɛ fana bɛ yen nɔ. A safinɛ ninnu, safinɛ in dilanlan k'a labaara ka garisigɛ sankɔrɔta, ka siri tigɛ, manja b'a la, ani fana protection fana b'a la ka se ka i kisi ka i tanga dekun ma. Safinɛ dilanla ni o hukumu de ye. Ale fana bɛ sɔrɔ ni i ka dati de. Nin bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaru la. An b'a fɔ o la aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ. N ka foli bɛ n lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen minnu b'an lajɛ Mali kɔkan, Mali kɔnɔ, Mali kɔkan. An ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye. Aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ. Ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na.